Kaira, Allah kira yawan kaira, dare Muhammadu yawan mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira, Allah kira yawan kaira, dare أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Fe ana sinzilen ko ndalba masato ko barka maye ami ala fo ka wale mandon ka sol ala krabba kan Muhammadu do ana so dinga sanu ana ka sahaba kerengrelu ani mamunun tukurula ni baraj mankali e foka se don laba mala kanena o bela jelen yola ko famba fon fol kan min damne kishi ya chamanche hina ya labange barkae badin te weshir flala jabo maliko ka amba fo ko wale mandon sanga an wati bela jelena au kanya madalila bi wajuli kana konna na amba wala dunya ka fo ambi Senegal kerengrele yana Dakar al-Samed metomba memeji kono jam'iyatu Ansaruddin abolo faraba mimbi Senegal kerengreliana Dakar section la dadu bolo sangosa obi ala kiraba ka bangeni yana maya kishini nema bae nyina uyola dala clé we wele lu al-Salama yo wele jabi ka bo fancha man fe ka Dakar segere mawla donia ka fo ni mawludu bayin awajuli bunya kalfara ankara mogola Sheikh Ibrahim Jata Konate ka bo Côte d'Ivoire bara unundona ni maba wele lo nga folikan ye ani tonye mo ka folikan fukata se jonjon dilima u ka comité worama munu nga chestre nu ka wulika job boyana san konnana mi soralo la anga je anga yima do fe ani mun sona do fatuka fi saaduna nan bara mun do ga makaidu anana do ami do la seydi sheri suma mala ada ngai nan bara kana ba be fu fe sinsi ya kana ma ko mo do ala ka be ga sawre ma do ala ka yana ala ka na yin sabati anga ka mo baba mbulo na mi fo ala ka sabai ale na ala ka senya so yana mawlu ala ka gidi ala am saudi ala ka no gidi na mboro ka ngulu fem ala ka kere ala ka samre mo dura na ala ka kira ba ka sorry ba pre ami an fafo anan karamo ananya joro alimul alama kudu samson sumusu badrul buduri almakiyu almadaniyu muhiyul baya asayidi sherifu usman madani haidara Chemi nyogonte ala ka dalila amidu mekumbi aish nini kadi ese kufo nga wallahi ala bi cheba mununchi nu tokote tumufio iswar la cheimbola chemi kabako ke kasirito anona bango mi jangne bula ba madan den ko do ani bashi tande haidara miye chew klan kamuso klan yani jiye wuli chechinye chokotala ambafu kanini ala fe shijame ala bulu ani keleya ani labango nyuma ala ko di anama haidara ka chew ala ko se umbambalento wallahi haidara iglanike ay barake amidu ne kumbi ni Dakar de ay islame jama sibina je kana nyana je ko ala kira bangena kan hakili jigi kirala ana jugu bawla haidara ni ke jiya kono bi jamana binani o bebe ni nyona ke kafara mali yere ka ani mali region fa ambela jere fe haidara e barake wallahi ba fo ni te haidara fe la haidara ma barake hashidiya kando be foli ke ana dunabaw ye yo foli muna ni mura mo kana an to ma wara ala ko la ama fo ka wali mando ni man na do so kana sing do so male me Senegal ya ka bela jele fo iga hora ni ga islamia ni ga dine kanna yo foli muna ni kene yebi ale mo ni soja tumi tigera amena abeka fugu ngante nyine tu tige dongo ambalma ke alama hinna na baba kumare anjora kene ngambe fulike ka tanu ala deli ala ka hinna ala ka yafa kama
k'a dɔn a dan bɛ kaburu kɔnɔ mɛ a ɲɛ b'a na sabu a ka tubi ka barika a bɛ tu in tigɛ don min ni kungo k'a bɛ kɛ ta yɛrɛ a b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ an balimamuso bɔra k'a fɔ sisan ɲuman a sara ye ɲuman ye juguman o sara ye juguman ye a ka ɲuman o de bɛ ka baga kɔ a n'a ka diinɛ kanu a n'a ka hayidara kanu o de bɛ ka baga ye sabu foyi tɛ kanu na foyi tɛ kanu bɔ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ ye kanu diɲɛ dara kanu kama k'a fɔ karamɔgɔ ye a bɛna min fɔ su in na ala k'a lamɛn tulo ɲuman d'a ma k'a kɛwale ɲuman ala k'o don an dusukun na k'a ɲini a fɛ jamana bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ a ka dugawu kɛ jamana ye mali sɛgɛnna sa mali tɔɔrɔ la a ka dugawu kɛ jamana ye ala ka mali la hinɛ mali ala k'a bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ ala k'a kisi janfa tɔɔrɔ ma an ma taa i ka foli bɛ yan k'a da jama tulo kan an bɛ dugawu kɛ hali bi wajibi min bɛna kɛ so min na ala k'a lamɛn cogo di an bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ minnu bɔra kɔrɔwari ka na yan alhamdulilayi bi an y'a ye kɛnɛ kan an mɛnna an b'a ye réseaux sociaux de kan mais bi alhamdulilayi ne yɛrɛ Dirisa Kamisogo n y'a lala kan kɛnɛ kan bi sini n bɛ se ka dɔ fɔ a ka ko kan an b'a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ ani ala yɛrɛ fɛ a bɛna wajibi min kɛ so min ala ka a mɛnni cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ a yɛrɛ ye ala y'a ɲuman bɔ a ka so k'a ɲuman se anw ma yan wajibi bannen kɔfɛ ala ka ɲuman siri a ka denbaya la an bɛ hakɛto ɲini kuma kɔnɔ an cɛ ani baraji an bɛ bɛɛ lajɛlen fo tɔgɔ ni jamu na. foli selen kɔ jama bɛɛ lajɛlen ma an kana ɲinɛ wa an ti ɲinɛ an b'a jatigiw fo k'a daminɛ a dugumana na fo ka taa bila sanfɛla la n'o ye président de la république ye an b'a n'a ka gouvernement fo an bɛ maire fo an bɛ gouverneur fo an bɛ préfet fo an bɛ sous-préfet o foli kɔfɛ an b'an ka dunanbaw fo minnu y'u sen k'u kɔnɔkɔrɔ ka jɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ kanu bolo ma k'u bɛna bɔ ka na Dakar ka na mawulu ɲɛnamaya Dakarikaw ye an b'u fo an b'u fo foli la dan tɛ foli min na o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Sénégal national an b'a fo o de sɔnna ka ko in sigi sen kan k'a bila sen kan k'a di Dakar section ma n'an ye national fo an bɛ section fo n'an ye section fo an bɛ sɔrɔ ka comité fo olu minnu n'olu sɔnna ka wulikajɔ kɛ fɔ baara in sera ka sabati parce que n'i y'a mɛn ko section yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ comité de don comité wa ka membre de don donc an ka membre fo foli la dan tɛ foli min na ko an ka bɔ ko ka foli kɛ Dakar section comité 6 tɔgɔ la donc an bɛ foli kɛ Dakar comité 6 tɔgɔ la bi su in na u fo k'u barikada dan tɛ min na minnu o tɛ san sɔrɔ juru kɔ ko in labɛnbaga y'aw de ye dɛ comité mɔgɔw membre ko ko in labɛnbaga y'aw de a ka dɔrɔmɛ n'a ka fila fila o de filɛ ka nin kɛnɛ in sigi yan nɔ. bɛɛ lajɛlen fo Kirama Tuɲana san bɛ fɔ dugu ma ne nana wale ɲuman dɔn de la san 10 ko kelen san 20 ko kelen est-ce que Dakar ressortissants minnu bɔra Mali la n'u sigiyɔrɔ bɛnna Sénégal ma yan ne bɛ o bɛɛ lajɛlen fo a ka danaya la k'aw fo n b'i fɛ la k'aw fo aw ka jɛ duman na Bila Traoré ka cikan don an ka cɛkɔrɔba ɲuman falaw fa yatimɛw baba a ti yan a ye ci dɔ da ko ni nana n ka jama bɛɛ lajɛlen fo Kirama Tuɲana ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an nana kaloni de kɛnɛ kan arahamani min y'an da an bɛ ko ɲuman dɔn foyi ma ni masa ye k'a ka kɛnɛ dɔn. An jɔlen don association an ka bɛn maya la tɔgɔ la ni an ka ɲɛmɔgɔ ani an ka présidentba le président d'honneur de l'association an ka bɛn maya la n'o ye Aliyu Usman Madani Haidara Badara Aliyu Haidara ale tɔgɔ la ani président national Namori Jara tɔgɔ la
ani président Burama Konate n'o ye Dakari an ka bɛn maa la ale président ye donc ale tɔgɔ la ka foli kɛ invité bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ nafa bɛɛ lajɛlen ka fɔ ko Mawludi 2025 Ala ka a jira an na Ala ka tɛmɛ hɛrɛ la an bɛ tila ka an ka karamɔgɔba fɛnɛ fo n'o ye Ibrahima Jata Konate. Vous êtes la bienvenue et encore une fois pour une deuxième édition ici à Dakar. Amale fo tabarkada ya kosobe ale min kɛra ni ko min sababu ye o kɔfɛ an bɛ yɛrɛ ka sababu fo min yɛrɛ ka Cheikh Umar Seydi Kulibali Faruku ye an b'a ɲini Ala fɛ Mawludi kɛnɛ sigira yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'a bɛɛ sigi hɛrɛ la Ala k'a bɛɛ wuli hɛrɛ la an b'a ɲini Ala fɛ Ala min ye ɲinata jira na san wɛrɛ ta bɛ Ala bolo Ala ka jira bɛɛ lajɛlen na Ala ka jira na ni hɛrɛ bɛɛ ye ɲinata ye gɛlɛya min sɔrɔ an na Ala k'o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen wuli a ye hɛrɛ min sɔrɔ Ala k'o hɛrɛw jidi Ala ka silamɛya dɛmɛ Ala k'an k'a dɛmɛ ba ye silamɛya dɛmɛ se min kɔ Ala k'o se di an ma kira bonya kama an karamɔgɔ hɔrɔma kama sɔli ala rasul an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo Alhaji Saniya Kulibali Ala ka délégation bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o conseil bureau mɔgɔw b'u bɛɛ yan an b'u bɛɛ fo ka tila ka jama bɛɛ fo an karamɔgɔba yɛrɛ fo Jata Ibrahim Konate bɛɛ tɛ se ka kɛ kalanden ye de an kɛ représentant hydrocarbure mɔgɔw ka représentant don au sein de l'UTRAPS n'o ye transfert ka jɛkulu ye a ma foyi ɲini an fɛ an ma wuli ka min dɛmɛ a kan donc an b'a ɲini Amusar fɛ bi saliya maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔya la à 90% Amusar k'o bonya d'aw ma yan k'o waleɲuman di aw ma transfert bɛɛ tɔgɔ la an b'a ɲini aw fɛ an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la ça fait des années tiɲɛ de don ni tiɲɛ tɛ an tɛ sigi a kɛnɛ kan a ka ca ni san joli bi an bɛ jɔ ni kɛnɛ kelen kan o de la san o san n bɛ kadɔ terikɛ ma je crois qu'a ye piégé su ma ni Saniya kumana kan ale kumana maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la nka ko n bɛna kuma transfert tɔgɔ la n b'a ɲini Jata fɛ karamɔgɔ a fɔ karamɔgɔ Serifu Amadu Hayidara ye jamana bɛ yɔrɔ min na bi sama ba an ka musaka dabila ni gɛlɛya tɛ fila ye gɛlɛya dɔ bɛ yen bi Ala ye se dɔ d'a ma se min bɛ se k'a dɔn bi maliyɛnw bɛ bɔ tɔɔrɔ dɔ kɔnɔ Ala y'a kɛ wale d'a ma ka nafolo d'a ma ka jama d'a ma ɲɛ tɛ tɔɔrɔ bi Mali kɔnɔ min ye ɲɔgɔn minɛ ka tɛmɛ Amusar kan ɲɛ tɛ tɔɔrɔ bi Mali kɔnɔ min kɛra ka ɲɛmɔgɔ fɛ ka tɛmɛ Amusar kan a tɛ yen. Wala an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ye n'o ye Usman Sherifu Madani Hayidara Tijani kɛnɛya bɛ Ala bolo ani labanko ɲuman yarabi Ala k'o danna ma yarabi Ala ka n'a wasa jamaba min bɛ a kun kan ani kalifa setigi Ala la Ala min di kalifa tiɲɛ yarabi Ala ka Mawludi kun kɛ hɛrɛ la Mawludi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an ye bɛɛ lajɛlen kalifa setigi Ala la an b'a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ an karamɔgɔ Usman Sherifu Madani Hayidara an ka karamɔgɔ lamɛn an k'a faamuya an kana dan lamɛnni ma an k'a lajɛ ka karamɔgɔ ka laɲini faamuya ni karamɔgɔ ka laɲini faamuyara ka baara kɛ n'a ye diɲɛ bɛ suma hɛrɛ bɛ don diɲɛ kɔnɔ hɛrɛ bɛ don diɲɛ kɔnɔ an bɛ diɲɛ sɔrɔ an bɛ lahara sɔrɔ donc karamɔgɔ ka laɲini ye min ye tigitigi yarabi Ala kala k'o sabati Ala ka don makolo sanfɛ Ala k'o k'a ka Ala ye bonya kosɔn. Alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Jata Ibrahim Konate foliw ni waleɲumandɔn kɔfɛ a ye laseliba kɛ alakiraba kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka fisamantiyaw kan a n'a ka bonyaw kan ni k'a kuncɛ ni u ka nisɔndiya yirali ye alakiraba ka bangeni na kisi ni nɛɛma b'a ye n'u yarali ye kɛnɛ kɔnɔna na min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. an bɛ adamadenw fo n'alisilamɛya ka foli ye an bɛ alisilamɛw fo ni alijinɛdenw ka foli ye an bɛ su in na ni wuli bɛ hakili la an donna juma na nous sommes le vendredi
5 septembre l'an 2025. Namara batula denga Isa bangene kofe samba fila ni sanyi muga ani sanloru ni kalo konondo ani tiloru nanyo smas na uka jatema e kiraba ka faso blasani kishin nama be kiraba ni abe o samba kelina bi ani sanyi kamenani ani sambi nani ni sanyi wolobla ani kalo saba ni tileta ani tilefla amola shina Sénégal dugu kono précisément à Fabala no e Dakar ni bismillah amé Dakar kawfu yo folimuna amé foli folo Dakar dugu tigula yo folimuna a dugu ko la tigo fu a Dakar dugu de fu ninga dugu de fu o foli ko fe amé foli kerengere Dakar dine nyamogo la yo folimuna anga shuyuku khulafawu no yanga khalifawu yi mukaddamu muridu Dakar islamu ana islamdambe anga foli bebe yo folimuna jaka o foli ko fe amé kene segere jamafu yo folimuna amu bora yoro jani yoro suru Dakar kono Dakar koka sigidawla kindawla kundawla région na ka bo fambe ka kene insegere amadil furba ala fe ani gole ya mulu sera ala ka fali no yala amina ya rabbi nani na ofu ni annali dawdi am bismillah no mane kuma dozo ba fo ko ni solo ye ka nyotige pa yi de rosoro o kuma amekene la benjama fu yo folimuna o mo folo la diaspora malienne au Sénégal yo folimuna ama président fu kene yuta ni yo folimuna no yangara mo anan koro ke salia kulubali ba kulubali malien jigi ayebi o chandre an jigi ale ka del ala fe jigi ya mi lara ka ala ka fonga se amin donc ya ala yi masadi abe jamana beson akadina dugu de lu dembi jamana dembi hali dinya dembi dendo bi ale den se ka lu représenter ni ko karsa la ka lu o dengelen koso be mo lu no o lu dembi o kuma lu kono différence ni mi be lu do ni ñon cɛ ni lu hakilima gora lu da fɛ dɔrɔn a b'o o différence a b'o dogo ka sɔn lu de nga lu de ya ma parce que mɔgɔ man bon i bɔyɔrɔ kɔ i bɔyɔrɔ bonya e bi dɔ sɔrɔ a la mais e ka bonya i bɔyɔrɔ t'a sɔrɔ donc bɔyɔrɔ bɛ bonya sɔrɔ lu min ka lu min denya la lu de min nɔfɛ o lu de yɛrɛ de lu ye o bonyali ye lu bonyali ye o labatuli ye lu labatuli ye lu labatuli ye o dɛmɛli ye lu dɛmɛli de parce que ale bɛ lu incarné a ka bonya de lu bɔ a bɛ cɛ jamana den bɛɛ cɛ jamana den dɔw bɛ ala ye maliyɛn sɔn o jamana den dɔ de la n'o y'an karamɔgɔ ye a se ye sɛri sumani madina hayidara kamani den de don kamani kelen de den ye hayidara ye n'o hayidara kelen de ye kamani ta ye bon a kosɔn mɔgɔ dɔ bɛ taa kamani ni hayidara ko cɛ olu ma k'o si ɲini fɛn tɛ se kamani mɔgɔ bɛ taa kamani walayi n'i ye kamani bɛ feere k'i b'a kɛ wari ye k'a d'u ma a t'u ka affaire gérer mais kamani min y'o sɔn olu mako nana kamani na à travers hayidara n'a bɔra kamani segu den don mɔgɔ dɔw bɛ taa segu olu mako ti segu ni foyi la ni karamɔgɔ in kama de n'i y'a bɔ segu gaya la o tuma mali den de don bi diɲɛna mɔgɔ dɔ ye mali lasɔrɔ hayidara in de kosɔn n'o tɛ o ka foyi ɲinitɔ tɛ se mali la u ka kalan ɲinitɔ tɛ se yen u ka wari ɲinitɔ tɛ se yen hali u ka furu ɲinitɔ tɛ se yen
donc o mɔgɔ sugu diinɛ ko tɛ ale ta ye o mɔgɔ sugu taasira ko tɛ ale ta ye parce que ale bɛ a ka dugu de ko fɔ o tuma n'a y'a bonya a b'a ka dugu de bonya o mɔgɔw fana kelen kelen bɛɛ ti an cɛ la ala ye jama kalifa minnu na o tuma an b'o jɔ yɔrɔ de yɛlɛ kulubali cɛ la maliɲɛw la yan mɔgɔ ba tɛ yen kɔrɔ de bɛ mɔgɔ bɛɛ ka ko dɔgɔyara ko kalifala minnu na n'o dɔgɔyara o bolo o tuma an bɛ diaspora maliɲɛw fo minnu sɔnna ka kulubali cɛ labato nin ɲɛmɔgɔya in u ye foli min na ka maliɲɛ minnu sigira Dakar yan k'an ka kalandenya duwawu fara an karamɔgɔ ta kan ɲɛmɔgɔw kumatɔ la y'a fɔ sisan ko k'a ɲini karamɔgɔ fɛ a ka duwawu kɛ Mali ye n b'a fɔ walahi ni tun ye ala ka hɛrɛ lakile di an karamɔgɔ ma a se ye Seri Tumani Madani Hayidara Maliyɛn kana dan ban diinɛ kana dan ban ala la ma dɛ hali ye dulɔ pisini kɛ i ka so walahi ala Hayidara bɛ ala wele k'a k'i sɔn a b'a faso fɛ an wolo b'a la o yɛrɛ de ye a ka kalandenya tɔ di an ye sinon ne min bɛ ka kuma moi je suis pas malien et puis ne yɛrɛ fɛn ɲini dɔ ma se Mali la n b'o f'i ye ni n ka kuranɛ nana yan n m'a kalan Mali la mais an ye fɛn dɔ ye Hayidara in na a fɛn ka ɲi mɔgɔ ma i faso la a ka ɲi mɔgɔ ma i baarayɔrɔ la a ka ɲi mɔgɔ ma i sigiɲɔgɔn na n'i y'a lamɛn i dama don donc an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ an b'an ka dugawu fara karamɔgɔ ta kan gɛlɛya min bɛ siraw kan an yɛrɛ ye information sɔrɔ réseau kan ko an balima dɔw ye degun sɔrɔ sira ninnu taamani na an b'a deli ala fɛ tɔgɔ ɲuman tigɛ ala degun ninnu ala k'a wuli anw b'a dɔn ko minnu bɛ degun sera u balimaw ma u k'a dɔn de ne yɛrɛ f'i ye l'absence de règles est mieux que la transgression des règles. L'absence de règles, encore charia yebalia, kurundu yebalia, ou l'absence de religion, dîner yebalia, au cas où ça dîner quand il ne dit pas. Encore un peu de fois, il a capé, nous regardons la poignée, nous regardons la terre poignée, nous regardons les messieurs, on a tout dit, autour de nous, on a dîner quand il y a dîner qui va au cas. Ah, qu'on a fait. diinɛ tiɲɛ a kun kan o de ɲɛji bɛ mɔgɔw ɲɛna bi an b'a deli ala fɛ sekɛlɛmu n'u hakili la u ka diinɛ ɲɛ kɛ u bolo foroba ala yarabi ala k'u sigi sira ma degun ye minnu n'u sɔrɔ ala ka degun wuli n'an ye labanw fo minnu y'an bisimila n'o ye diaspora maliyɛn ye n'an y'olu fo diaspora yɛrɛ ye ciden minnu y'u bila ka nin kɛnɛba in labɛn n'o ye mawuludu ye n'o ye jamiya transordini ye senegal an b'u fo u ye foli minɛ u ka présidentw fo président d'honneur kabini président wulibali ninnu na président actuel kabini président monzon ninnu na Dakar section président ninnu président Samake ninnu na a n'a ka comité wɔɔrɔ o bɛ gɛlɛya hakili a yɛrɛ y'o cɛ duman dɔ ye an ka foli b'aw bɛɛ ye si an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan mawuludu kɛnɛ de don nka a mawuludu wajuli walasa an kana kuma janba k'a sɔrɔ kuma janma sɔrɔ an bɛ kuma ninnu ladusu k'a bɛrɛ bɛn ka se ka kuma alakira kan sallallahu alaihi wa sallam fɛn min ye dusukun nɔrɔ a la ka se ka kuma alakira kan a n'a ka capacité ka se ka muhamadu in fɔ n'o ye kuranɛ ka muhamadu ye n'o ye ala ka kira muhamadu ye ka bɔ mɔgɔw ka muhamadu fabriquelen na muhamadu mɔgɔ lasirala kɛlɛ dɛ ala ka kira an ye min kalan kuranɛ na ani u ye kira min fabriqué ka bɔ arabuw fɛ yen u tɛ fala u tɛ bala a jata y'o fɔ y'o fɔ et puis n t'a fɔ ka boli n bɛ Dakar yan samiya taamana bɛ siran sanpɛrɛn de ɲɛ san ka gosili a bɔra o kan donc ka sira ɲini jama fɛ assemblée fɛ ka yafa deli bɛɛ fɛ n'an ko an bɛ mɔgɔw ta o tɔgɔ ma kelen kelen kuma donsow ka kuma b'an minɛ ko n'i ye ka fɛlɛ sogo di dunan ma k'a t'a tila n'ala ma fara i kan a bɛ wulutigi den jɛ parce que a bɛ mɔgɔw lɔ donc an tɛna don tɔgɔ wele la bawo mɔgɔ si ma na yan k'a tɔgɔ bɛ wele mɔgɔw nana yan ko fila an ye silamɛ ye an bɛ kira fɛ a n'anw ye maliyɛnw ye u fierté nana ni dɔw ye yan komi an ka foli bɛ bɛɛ ye
kasara ɲini tarawele fɛ misiw in na an ka ala ka kira muhamadu danfara bɔ mɔgɔw ka cɛ fabrikeni na n y'a f'i ye don ko a y'amu rasul la Abidjan o taabolo bi ɲɔgɔnnaw fisaya i ye mɔgɔ sɛbɛya la a taabolo ma bɔ ala yɔrɔ bon kuma dɔ bi fɔ ko silamɛya ka walanda don n'i y'a pratiquer i ti kɛ mɔgɔ sɛbɛ ye donc pour ne pas vraiment abuser du temps de l'auditoire, nous avions commencé notre exposé de ce soir et en introduction, Inch'Allah, dans la langue française, si vous le me permettez. Parce que je ne suis pas éloquent en français, je n'ai pas cette prétention et ce n'est pas grave. Si je ne manie pas bien la langue française parce que je ne suis pas francophone. Donc, sans plus de transition, nous allons commencer. Le messager universel qui a apporté un message universel. L'islam est compréhensible chez tous. L'islam nous enseigne, c'est comme la médecine. La médecine, son premier rôle, c'est de ne pas guérir, mais prévenir. Faire en sorte que l'harmonie entre les organes vitaux puisse exister. La cohabitance dans l'organisme humain, l'équilibre de l'organisme humain qui permet d'épanouir l'organisme humain. C'est ça la médecine. D'abord enseigner et éduquer. Donc l'islam est là, c'est comme la médecine. Donc les médecins ne combattent pas les malades, mais plutôt la maladie. L'islam ne combat pas les hommes, l'islam ne combat pas les malfaiteurs, mais l'islam combat le mal. Est-ce que je me fais comprendre? Donc l'islam n'impose pas aux autres, mais l'islam impose à soi-même. L'islam n'apprend pas d'abord les autres. L'islam, c'est de s'apprendre soi-même. L'islam, ce n'est pas connaître les autres, mais l'islam, c'est se connaître soi-même. C'est ça la connaissance universelle. Donc nous allons commencer l'exposé de ce soir pour d'abord enseigner qu'est-ce qui est l'islam. En quelques minutes en français, si Allah subhanahu wa ta'ala le permet. Et il y a certains versets coraniques qui sont mal interprétés. Ces interprétations ont envoyé la zizanie, la violence, la haine entre les habitants de leur pays, entre les habitants de cette planète-là. Donc, les mauvaises interprétations dans le Coran, ces mauvaises interprétations doivent être corrigées dès maintenant. Car aujourd'hui, le monde de la croyance est menacé. Le monde de la croyance, le monde des croyants. C'est-à-dire que le monde aujourd'hui qui croit à l'existence d'un être suprême, qui croit à une vie après cette vie terrestre, cette croyance est menacée. Grâce à cause de la mauvaise interprétation de certains religieux, la mauvaise pratique de certains religieux, la non-tolérance de certains religieux. Donc nous, les guides religieux, les leaders d'opinion, ceux qui ont la parole devant les masses, doivent aujourd'hui corriger cela. Nous devons faire la distinction entre l'islam de l'apparence, faire la différence entre l'islam de l'apparence et l'islam de la pratique. L'islam linguistique et l'islam langagier. L'islam qui transforme entre l'islam qui déforme. On dirait que vous avez amené maintenant. Oui. Oui. Donc, à Kakas, la mère casse la maille parce que nous sommes en effort à Tinalo, mais là, il faut que vous maniez, qu'est-ce que vous tenez? Moi, il faut pas dire de ça, il faut que vous dites. Femme, nous le dit.
silamɛya bɛ kɔmi dɔgɔtɔrɔya dɔgɔtɔrɔya ka fɛn fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka mɔgɔ kala walasa farikolo ka to a sugu la o la mɔgɔ faga ala tɔgɔ la a se ka kɛ tiɲɛ ye la parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ wele ka na silamɛya min ma o silamɛya ko de k'i ka taa don alijinɛ la yala mɔgɔ bɛ mɔgɔ faga ko f'a ka don alijinɛ la wa la n'ale ma don alijinɛ la o bɛ mun tiɲɛ e ma jani ka mɔgɔ faga k'a ka don lahara alijinɛ la a mun y'i fɛ diɲɛ alijinɛ la yan i ka butigi ɲumanba ye diɲɛ alijinɛ ye munna i m'a kɛlɛ k'a mana wari ta jani ka mɔgɔ kɛlɛ k'a ka ti don lahara alijinɛ la diɲɛ alijinɛ caman b'i bolo yan i denmuso ɲuman ninnu ye diɲɛ alijinɛ ye munna i m'a kɛlɛ k'a mana dɔ ta furu la e bɛ se ka mɔgɔ kɛlɛ cogo di a yɛrɛ ka hɛrɛ kɔsɔn ko in tɛ tiɲɛ ye. Donc si na dɛ bɛɛ b'an bolo bɛ kuranɛ aya min ta ka mɔgɔw kɛlɛ an bɛna kuranɛ aya fɔ a ɲɛ a fɔcogo ɲuman na sen tɛ su kojugu ji la o ye tiɲɛ ye jɔti k'a kan kun na o ye wuya ye an ɲɛ dɔ bila a kan kun na mɔgɔya kɔrɔbayala de problème o problème ɲɛnama wajibilikɛlaw ta don an bɛ kun na dɛ yɔrɔ kun wajibili ka di o. Kɔlɔlɔ ye dɛgɛ min ye hali n'i nana fɔ ko ɲuman kɛ i bɛ mɔgɔw wali ala taala ye masa ye dɛ ala ka dɛgɛ dan ka nɔnɔ k'a la bi n'i nan'o fɔ nutritionniste dɔ bɛ wuli ko tiɲɛ tɛ an bɔr'o la pewu an bɛ logique tile de la yɔrɔ an tora an fila bɛɛ dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ wulila ka mɔgɔ kama an n'olu tɛ diinɛ kelen na mais olu ka faamu na ko ala jɔrɔla diɲɛ kɔrɔ k'a y'a den kelen di k'o sara pour que ka diɲɛ sauver olu fana ta mɔgɔw b'u nɔfɛ ne m'a f'i ye ko yɔrɔbaliyɛlaw don non olu t'an sinankun ye olu y'an balimaw ye a faamuna o de kɔsɔn kɛ mɔgɔ ninnu wulila a ko diinɛ tiɲɛla nana ne yɛrɛ ma diinɛ tiɲɛla ye diinɛ kɔ kan i yɛrɛ fɛn fɛn ka kuma jugu fɔ a bɛɛ baliyɛkɛ la heyi kunnadiya la kojugu tile fɛ sɛgɛ tun bɛ kan ko ala y'a den kelen di k'o faga u ka mɔgɔw wuli o nɔfɛ bɔn ko sisan ko o ye ala fasɔn jumɛn ye ka na den kelen ni bɔn a nin na pour que an ka kisi kojugu ma mais sitana min b'an bila kojugu la k'o to balo la o bɛɛ ye n'o bɛ yaala ni ɲɔgɔn cɛ ala dun den fagara ka ɲa an yɛrɛ kuma dɔ t'a tɔ la n m'a f'i ye mun nana an ɲininka san bɛ dɔrɔn mara la karamɔgɔ dɔ bɛ yen dɔw da tɛ se ka kuma ɲɛ dɛ tarawele hakili b'a kɛ i ɲɛna ko munna ala y'a dɔn n'a ye sitanɛ da sitanɛ bɛna mɔgɔw fili a tilala k'a da k'a ka mɔgɔw fili a dannen kɔ o baara la mɔgɔw bɛ ka kojugu kɛ depuis a ma faga nin ye ɲininkali ye ɲininkali don dɛ kunu ka muru ka an kun masakɛw ka diinɛ de la kunu masakɛw de bɛ yen mɔgɔ min ka d'u ye u b'u faga ala tɔgɔ la mɔgɔ min ka d'u ye u bɛ bala ala tɔgɔ la kuma min ka d'u ye u bɛ sɛbɛn kitabu la kuma min man d'u ye u tɛ sɛbɛn o la an b'o la o ye sanuna kan o karamɔgɔ u nana aw ɲininka ala ka don an ni sitanɛ cɛ an y'u jaabi an ko ala ma sitanɛ da dɛ ala ma sitanɛ da o kɔrɔ a ma danfɛn dɔ dan k'a tɔgɔ la sitanɛ mais a ka jɔn dɔ de ka sitanɛya kɛ est ce que y'a faamu i dɔn karisa ka mun jɛnna mun de y'a jɛni sababu dɔ de y'a bila yen jɛnini kɛli o ye ala ka dani ye a y'o bila ta la mais o jɛnini pɔli fila de b'o la o kɔrɔ fanga fila de b'o la a tɔnɔma n'a tɔɔrɔma n'i ko tɔnɔma in n'i ma tɔɔrɔma in ko t'a la tɔnɔma in tɛ se ka ye o kɔrɔ n'i ta kun tɛ se k'i ka bon jɛni a kun tɛna se k'i ka to fana mɔ n'i ta kun tɛ se k'i ka fini jɛni a tɛ se k'i ka sogo fana jɛni donc comme i mako bɛ mɔgɔ i ye mɔgɔ de ye jɛnini mako b'i la kɔsɔn dani na ala ye jɛnini bila i ye o jɛnini bila ta la mais k'a su i ka bon na o t'ale i b'i janto a la n'o tɛ sogo jɛninan don wa a ka jugu ka b'u yɛrɛ ma
kini tobilan don nka a ka jugu i den ma n'a y'a sɔrɔ a b'a ma a bɛ ba jeni a bɛ basa jeni a bɛ ba jeni est-ce que b'a faamu donc n'a man tɔɔrɔ yɔrɔ de ye a bonjɛni yɔrɔ ye o tuma a bɛ fɔ fɛn min ma ko seitaane ale seitaaneya de bɛ yen ni fɛn min y'a ta i bɛ k'a ye minal jinnati wan nasi o seitaaneya o dɔ bɛ an bɛɛ la o de la Ala b'a fɔ ya ayyuhal lazina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan aw mun b'aw dara Ala la a kan'aw sen la seitaane sen la nɔ na nɔ dɔ de bɛ yen n'i sen la la i bɛ wele seitaane Ala k'o nɔ de da mais a m'a bila mɔgɔ dɔ kan a m'a bila fɛn dɔ kan fɛn dɔ de y'a ye o tuma Ala ka don a t'o fɛn de kɛ amina t'o ɲɛ dɛ. o seitaaneya i b'o ɲini yɛrɛ la i k'o kɛlɛ n'an bɔra yen na aya min kɛ ɲina mawuludu ye a kɔrɔ na aya bɛɛ kalan i ko n tɔ ye miniti loru o miniti loru ne ye naani k'o la kaban donc n tɔ ye miniti kelen i bɛ kɔrɔ na aya kalan miniti kelen n bɛ miniti kelen kɔrɔ fɔ a la an b'an balimakɛ ka tubi d'a ma an bɛ taa an concentré ka na ɲɛ siri ka bɔ sisan ma k'a bila sini duwawu kɛ lɛri ma an ka n'a yira Ala la pour que a ka se ka miliyari o yɛrɛ ma nɔgɔya na an karamɔgɔ dɔ bɛ Abijan Sheikh Abubakar fara volume kan mawuludu de don Ala kira ye jɔ ne ye Ala bolo ni min nisɔndiyara a ko la Ala bɛ nisɔndiya i ko la ni min kasira a ko la Ala b'i lakasi a ko la ni min yɛlɛla a ko la Ala b'i layɛlɛ a ko la a lamaga bɛɛ bɛ segin i ma wa a sɔsɔ yɔrɔ si t'a la diinɛ ko ninnu tɛ ziiri ko ye a bɛɛ bɛ se ka ɲɛfɔ comme waati de t'an bolo k'a bɛɛ ɲɛfɔ. قال الله تعالى في محكم التنزيل محمد أقول محمد من فيه صلى الله عليه وسلم منا بسلام أقول يا إبراهيم قد صدقت رؤياي أقول يا زكريا إنا نبشرك بغلام يا يحيى خذ الكتاب بقوة أي يا فبما أما فيا محمد فيه ni cɛ in ka ko bɛ Ala bolo cogo min Ala kelen de b'a dɔn o bɛɛ min bɛ kɛ ɲɛji ko ye dɔw fɛ Muhamadu Rasulullahi ko Muhamadu ye Ala ka ciden de ye kuma in kɔrɔ ka bon dɛ a ka fɔ ko karisa ye dugutigi ka ciden ye et puis o dugutigi ka ciden ye an bɛna filɛ dɔ ka bawolo bɔra ka bɔrɔ la an bɛ se ka dugutigi la kɛ i m'o yɔrɔ faamu an ko bɔn an ko nin ye dugutigi ka ciden ye o dugutigi ka ciden yira tɔ jama na a wuli dɔ baworo binna ka b'a ka forokiya la jaa ye dɔ ka baworo filɛ dɔ b'a fɔ ko dugutigi ma nin ci dugutigi mɔgɔ sɛbɛ b'a ka ciden ni baworo filɛ kuranɛ ko Muhamadu Rasulullah Ala kira saniyatɔ don ko Ala ka ciden de ye Muhamadu ye ko Muhamadu ye Ala ka ciden de ye. N'a kɔrɔ ye walahi fiɲɛ tɛ Ala la i tɛna fiɲɛ ye kira la juguman tɛ Ala la i tɛna juguman ye kira la n'a kɔrɔ ye o de olu ka kira fabriqué k'o taara ka kalanden dɔ ka so ko fiɲɛ ye irido cɛ ka bɔ muso dara ko to tiɲɛna m'a dɔn an gɛlɛya e tɛ se k'a fɔ sɔ ko ɲɛtu kɔrɔ sɔ n sɛgɛra an jata Muhamadu Ala ka ciden de ni Ala de y'a ci Ala ye masaba ye jɔnba de kan ka ye a ka ciden na Ala ye masa ɲuman ye ɲumanya de kan ka ye a ka ciden na Ala ye hinɛ masa ye a ka ciden man ka kɛ ni jugu ye wa innaka la'ala khuluqin azim kun ka kuranɛ sisan taari Muhamadu Ala ka ciden ye a kɔrɔ ka bon dɛ o kɔrɔ Ala ka ɲi Muhamadu tɛ se ka juguya Ala de bɛ da o Muhamadu bɛna mɔgɔw woloma cogo di
ala kɛra bɛɛ fɛ bɛɛ ma kɛ ala fɛ ala ye bɛɛ kanu bɛɛ ma ala kanu ala bɛ bɛɛ fɛ a b'i yɛrɛ fɛ aw ye e de ye tɔw fabriqué wa an kɔni vraiment ala b'anw fɛ dɛ tiɲɛ tɛ an ka kan ɲininka yala aw bɛ ala fɛ wa o de b'an intéressé n'o tɛ ala b'aw fɛ aw dɔrɔn ma anw ka fiɲɛ e de b'o feere an ma ayi ne nin y'a lu ye fɛ wa ayi ala b'i fɛ ka nin bɛ don ya k'a don ne fana ni ko ala b'i fɛ wuya b'i da i bɛ ala fɛ an b'o dɔrɔn de kɔ an kɔni ala ye i kelen man d'a ye an bɛɛ ka d'a ye o bɛ tɔw ni e de b'a lu ye o ma wa ayi o bɛ dugukolo min na i t'a dɔn wa ayi yala ala ka di ye wa kuma bɛ yen de silamɛw a ye ko fila kɔrɔ a ye fɛrɛ mɔgɔw la عليكم أنفسكم ويضركم من ضل إذا اهتديتم أنفسكم نعم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وماذا لك تشيلني نعم والذين معه كم محمد نوفر لك أشداء على الكفار كل من بل كافر يبلو رحماء بينهم يتيلو أنيونك Ashidau alaikum bari ko Muhammadu ka sahaba ka jugu kafirma ashidau alaikum bari ko be kafiru kun kete ma boy ma so le ya kala bi ni min kala inde tici problème men ni le ni no sey way no ele bay ha ni kala o de boy min kala yele mai yemi kala ka kɛ karamɔgɔ ye dɛ o kala in problème b'o de la o e bɛ fɛ k'o de ta ka ne e ye o min kala min kɛ dɛ e bɛ fɛ k'o kala de ta ka ne sɔsɔ k'a sɔrɔ kala in yɛrɛ de man ɲi o kun sinon a ko in tɛ ci dɛ la dɛ an b'a fɔ kɛ c'est bien mais kuma o kuma n'i ye kala da i bɛ kɛ den kuntan ye ten Muhammadu ka sahaba ka juguya kafiriya la ashidau Muhammadu ye ala ka ciden ye Muhammadu n'u farala kan ashidau olu ka ko bɛlɛmanba don ala kufari kafiru bolo mun na mɔgɔ min ka ɲɛnamaya la arabuw fɛ yen fɛn minnu bɛ valeur la to n ka fɛn fɔlɔfɔlɔ f'i ye ni arabu dɔnkilidalaw ye dulɔ fasa sɔrɔ i ɲɛna a bɛ k'i ɲɛna hali ala tun k'i kɛ dulɔ yiri ye n'o tun bɛ fɛn in consommer dɛ ah bon iye anw fɛ yan bamanan anw kun t'o fɔ dɛ parce que i ɲɛ b'a la bamanan bila minɛn ɲɛma dɔɔnin dɛ ah bon i b'a la ko cɛ ni cɛ min b'a di tiɲɛ fɔ bon ni min ka i b'a limite la dɛ n'o tɛ n'a y'i bɛ tiɲɛ ni nkalon ma ban donc min b'a min ka tiɲɛ fɔ c'est de limite b'ale la arabu fɛ limite t'a la a filanan arabu ka cɛ ni musoya c'est 100 degré arabukɛ yɛrɛ bi sɔn k'a muso ɲini k'a fɔ karisalaka ninnu u ka jan u ka bon u ka kunba u finnen don n si ɲini u fɛ arabuya la kojugu kun tɛ n'i ye taba kunba bila nin kin na a fan bɛɛ ti ten kuma minnu kɛra a kun ɲama cɛ ka na an ka yɔrɔ bɛɛ nɔgɔ ten muso kelen a n'o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant n'o muso ye garijɛgɛ sɔrɔ kɛ bɛɛ ka kabila bɛ na o sɔrɔla koyi arabu muso bɛ yan wulɛ kɛ yan wulɛ cɛkɔrɔba bɛɛ b'a ɲin sigi ɲɔgɔn kan bon ko nin kɔnɔfɛn in kɔni k'a ti di mɔgɔ si ma ni kabalalakaw tɛ ne bɛ pan dɔ ye ka tɛgɛya fɔ arabu fɛ kojugu tɛ a y'a fɔ kɛra ɲɔgɔn ɲininka sa kira nan'u sɔrɔ tan de a bɛ arabu fɛ cɛw ka sigi musow ka sigi ka furu siri normalement nin sɔrɔla furu la o fa sɔrɔla furu la o fa sɔrɔla furu la o fa sɔrɔla furu la arabuw fɛ u kun ye wasokoba ye mɔgɔ min yɛrɛ ye valeur sɔrɔ cɛ la o ye ala kira de ye Allahu akbar aw bɛ comparer n'an ye mun na yan mais ala kira de nana ashidaw ala kufari kama sahabaw waju k'a fɔ nɔ fɛn o fɛn bɛ i hakili bɔ a munumunu cogo la a ma ɲi ma adamaden bila ye fɛn wɛrɛ ye min y'a bonya ala ye dɛ non a kana ban k'i hakili bɔ a cogo la adamaden dana miiri de kama kira sera ka mɔgɔ minnu tun b'a consommer 100% olu nana laban u bɛ tɛmɛ dulɔ la hali u ti kuma a fɛ
mɔgɔ minnu kun bɛ kiridumiya kɛ cɛ 7 bi jɛ musoden kelen na olu nana laban bɛɛ b'i ta furu bɛɛ se bɛɛ kama arabuw yɛrɛ fɛ kɛlɛkɔrɔw bɛ yen san kɛmɛ yiri ka kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya nana kɛ kɛlɛkɔrɔ sa bɛɛ ye dɔ somɔgɔ bɔ n'a nin na mɛ silamɛya nana minnu ɲɔgɔn tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a yɛlɛmana balimaya la asidaw diɲɛɲɔgɔnma 2 kana ɲɔgɔn labato karamɔgɔ kelen nɔfɛ o tun ye ko gɛlɛn ye alal-kufar kafiriw bolo k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka jogo ɲumanya ta k'i sɔn bɛɛ bila o ye ko gɛlɛn de ye a b'a fɔ ko u ka ko ka gɛlɛn n'u ye kafiriw b'a kɛlɛ dɛ mɛ jogo ɲumanya tali ye ko gɛlɛn ye kafiri bolo o tɛ tiɲɛ ye wa kɛlɛkɛ kuma jumɛn bɛ yan hali sini mɔgɔw tɛ kabako ye ansari la wele la Mama ɲɔgɔn labato i bɛ taa ansariya de sɔrɔ u ka président de ye bɛɛ dɔgɔnin ye mais min ka cɛkɔrɔbaw ye u b'a labato asida alal-kufar mɔgɔ min bana Hayidara ko ma u ka gɛlɛn u bolo u bɛ se ka kɛ cogo di i bɛ to ka wari marala sɔrɔ foyi t'o kun mais a bɛ miliyɔn mara mɔgɔ dɔ ninnu fasera o san na u yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso lancé tarawele an ma na bila yen fɔlɔ dɛ ko bila mɔgɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔw la anw minnu ta ye ala kama ye dɔ ko yi waa dɔ ko yi waa 3 de o kɛra direct la a ye na ni bila ye an ma ka wari ye fɔlɔ dɛ mais asida alal-kufar mɔgɔ minnu bana Hayidara ko ma a filɛ fandanama an ye o babisiri an ka y'a mɛn an ka bɛna misiri la miliyari tan o k'o ka siya mɛ a kuma fɔ na bi olu n'a bɔra mazari la aya dɔnni mana karamɔgɔ ko ni min nɛn tigɛ a la i bɛ muru sara dɛ a don kana k'a fɔ k'a kuma fɔra jata ka tabali ka yan mazari mazari sherifula i de y'a la dɛ i bɛna woro min sara i b'o tila ni tile ma parce que i y'i kala i b'a ye adamaden ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn labato ye ko gɛlɛnba de ye n'i ka Alakira dɔn c'est-à-dire karamɔgɔ ka ko to kundin da la an taara kɔnɔ anw ye karamɔgɔw ye an ka gurupuw bɛ yen mais présidentw bɛ yen an b'u la anw ye cɛw ye an ka gurupu bɛ yen mais ni musow nana n'u ka kan ye vraiment anw musow y'a décidé ta cɛw t'a fɔ non n'anw cɛw kun ye a bɛ ten dɛ an b'a fɔ président ye a yɛlɛnna a ka dalilu ye an b'u labato o ye koba ye de fandanjama yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dɔgɔtɔrɔso jɔ 28 Mali la kalanso 2000 bɔ Mali la kalanso 384 Côte d'Ivoire karamɔgɔ 1340 ka fara ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔ 1 Côte d'Ivoire asida alal-kufar mɔgɔ minnu bana Hayidara ko ma ko bɛɛ don olu bɔra a tɛ se ka kɛ sababu ye ko minnu kɛ ko bɛɛ don mais ruhama bainahum n'o de kɛra tin ye sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que u jɛra ka ko kelen kɛ a kɛra tin ye u ni ɲɔgɔn cɛ u jɛra ka kojugu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mais u ma kojugu kɛlɛw kɛra a kɛra tin ye u ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ dama tun ye kojugu kɛ ɲɔgɔn na u y'a fara ɲɔgɔn ma a kɛra tin ye u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma anw bɛna bɔ kuma na yan ni tin donna ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ko bɛɛ la ne bɛ min fɔ maliyɛn ye dɛ ne kɔrɔ a ye ne kun da bi a kana to k'a mɛn dɛ Hayidara ko in n'an b'a minɛ k'a ta ye farafinw bɛna minɛ an bɛɛ la parce que Hayidara ko tɛ diinɛ ko ye symbole ko de tɔgɔ masiri do ta mais ala y'a kɛ maliyɛn garijɛgɛ ye i ɲɛ b'a la dasiba tun ka ɲi turaba da a ka jan a ka bon mais ala ye bakɔrɔni kanu k'a d'a ma ala y'aw garijɛgɛ kɛ ko in ye tan tuma dɔ bɛna kɛ i ye Hayidara ye monument de ye tan donc jan'o cɛ kɛ aw bɛ cogo min na diaspora la yan kɛ a y'a banba a ka ɲɔgɔn minɛ et puis a ka kɛ lamɛn a ka jamana dilankanw na Hayidara kɔni ye fɛn min kɛ a yɛrɛ ye min k'a la mɔgɔ si m'a kɛ o de kosɔn an bɛ mɔgɔ b'an ka o b'an da k'u ka wari fara ɲɔgɔn kan ka taa d'a ma mais non aw n'o kuma ye tiɲɛ e man k'a fɔ parce que e ye tɔn sigi yan k'i bɛna fantanw dɛmɛ o tɔn na arabuw ye wari bila ka na fantanw m'a ye
Ina furta yi ya da. Ina furta yi. Na. Lebih berapa mana? Ajata. Alhamdulillahi rabbil alamin amma wala dunya ka fo ni kenen normain kun jara ni ambal make doka tubiliye ka bo bulbato la ka do alislamia dinana misra lola anga je anga imadofe ni tega ni ngo ni sirata la ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu misriya kafin mashiki ko ala na shirya kafin gobe muhammadu ala ka jono ka kidendo ti flafa alaka ti shweni ke ti geleya ke dende fa kilomara ke se ko ka ke mbelo ko ikira ina bara nyomi boke ala ka dafa no dugu jɛlen dugawu kalan kɛnɛ basigira wele bilala alisilamɛw ma alisilamɛw ye wele jaabi ka bɔ fan caman fɛ ka ni dugawu don kɛnɛ ba in sɛgɛrɛ an ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ an ni min bɛ min sigoni dama n yɛrɛ tarawele ko na wolo ko ye k'o de ka se an ka ko la tiɲɛna farafinna an ser'o ma sa ni k'an ka jeunesse filɛ tiɲɛni caman bɛ yen u b'u sen don a la bolokolonya dɔ ta ala k'aw sɔn ala k'aw sɔn ala k'aw sɔn anw ni aw ala ka hɛrɛ k'an ye hɛrɛ min b'an bali ka don tiɲɛni da fɛ hɛrɛ min b'an bali ka don tiɲɛni da fɛ ala k'o hɛrɛw d'an ma garizɛgɛ min b'an bali k'an yɛrɛ feere k'an ka jamana feere ala k'o garizɛgɛw d'an ma nangolo min bɛ don an ni natajuguw cɛ nandalagolew cɛ faso binni cɛ yarabi ala ka don an n'olu cɛ a ye ŋaniya siri a kana ɲina minnu n'o jangarolen don nin waati minnu na dɔgɔtɔrɔsow la duw kɔnɔ a ye dugawu k'u ye an ka safinɛw a kana ɲina jamanaw farafinna ye kelen de ye dɛ ni farafinna n'an bɛɛ ma hɛrɛ sɔrɔ dɔ ka tɔɔrɔ o foronto kɛlen don ta la an b'a tiso kɛ o tuma an ka dugawu kɛ fitna minnu ma se yɔrɔ minnu an ka dugawu kɛ a kana se yen dɛ an bɛ dugawu kɛ Côte d'Ivoire ye ani électorali vote san de don yarabi ala kana fitna don an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ Mali ye fitna min b'a kɔnɔ ala k'a bɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fitna min bɛ Burkina ala k'a bɔ burkinadenw ni ɲɔgɔn cɛ fitna min bɛ Niger ala k'a bɔ nigérienw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ Sénégal min na ɲɛsuma ni bɛn min bɛ yen ala k'a jidi farafinna ala k'an n'o da kelen fɛ seconde fila اللهم إنا قد حضرنا مولد نبيك وصفوتك من خلقك رب علينا ببركته خلع العز والتكريم واسقنا بجواره جنات النعيم ومتعنا بالنذر إلى وجهك الكريم وأجرنا من عقابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وبآله آل الصدق والوفاء وبصحبه الأبرار والشرفاء وكن لنا عونا ومعينا ومصعفا وبوعنا من الجنة قصورا وغرفا اللهم
إنا نسألك بجاه نبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار ونجنا من جميع المخاوف والأخطار وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار بلغ اللهم وأوصل ثواب ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم بشرف آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين رضوان الله عليهم أجمعين وإلى روح أبينا آدم وأمنا حواء وما تناسل منهما من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وسلم إلى روح من كانت التلاوة الشريفة لأجلهم وسببهم وجهتهم وأنت أعلم بهم منا خاصة وعلى قبورهم منك نور نازل مولانا رب العالمين أوصل اللهم ثواب هذه التلاوة منا إليهم واجعله نورا نازلا عليهم وجاء في العرض عن جنبيهم وافتح اللهم في قبورهم لهم في قبورهم مد بصريهم وارحمنا إذا سرنا إليهم وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك اللهم لهم ولمجاورهم ولسكان تربتهم ولسائر مقابر المسلمين ولنا ولوالدينا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق الدعاء علينا ولمن أوصانا وأوصيناه بالدعاء الخير ولعبيدك الحاضرين الصامعين ولكافة أهل الإيمان أجمعين وحرمنا على النار وتوفنا مسلمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا شر الظالمين وادفع عنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ni nabi dan sigi bi wajuli kanana anya mi soraka bo Senegal krangale yana Dakar al-islamad matomba mi mejiya kono jam'iyatu ansaruddin abulu faraba min bi Senegal krangale yana Dakar section luka maulud banyana mayali keneka madilala subhanahu wa ta'ala fa duwa min dona ni kana sanwen konnana ala ka mine jebela jelema anti segen anti ni mi foli krangere anfana karamo ali al-maqam as-sayyid sharif Usman Madan Haidara shini kana bi ala bulu ala kodi anama wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. شكرا لكم في أمان الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله
وسلموا كيرا